Ukraine jamana sardasiw ka ɲɛmɔgɔ dɔ ye ko Ukraine kɛlɛkɛ sardasiw minnu tun bɛ u jugu kɔfɛ ko olu de nɔ ye fɔdon min kɛra faratadenw sɔnɔla joona fɛ Rusiw ka marifakisɛ marayɔrɔ la Crimée. Rusi jamana ye laseli kɛ ko minɛn dɔw kun cɛra ko mɛ ko fɛnjuguba kun ma tiɲɛ. Ameriki jamana ka sardasiw u ye sanfɛmugu kirimarafamafɛn dɔ sifilɛ mun bɛ wele ko Minuteman sabanan. Polisi a dɔgɔyalenba ye polisi mɔgɔ 6 minnu fagara u ka mobili dɔ ni ale kun kɛlen don k'u ka lakana dancɛ polisiw ta Kashmiri yanfan na ko o bɔra ka bin. Kenya jamanadenw hakilila la u ka jamana ɲɛmɔgɔ kalatili kɔfɛla la kɔni misi masalen don k'a sababuya kɛ caman ko olu kɔni u jigi b'a kan k'a fɔ ko ɲɔgɔn sama-sama de bɛna daminɛ sisan sariya ɲɛkɔrɔla la. William Ruto ale kɛlen ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye. Espagne jamana sardasiw bɛɛ wulikajɔ la hali bi jamana kɔrɔyanfan na Alicante fanfɛla la ni a bɛ taari bantanbɔ minnu jenina mɔgɔ 1000 wulilen ka b'u sigiyɔrɔ la.